بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماوات ولا في الأرض وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين القائل في حديثه خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تبشر في الله جابو نناو أمي جاكا تنغيني على في على كنناو كشي على كنناو تنغا كابو دان فهم لا جوكما تورو ما نو يه شيطاني مي مكي على في أبانا على الله وعلى ربنا على كايرو ما جي على aman sinsina ala togo barka mai ala mi ni sinsina togo barka mai torote kabakolo la torote dugmakolo la ko bise ki soro tuguni ki semenen to ale ala la amanga ko jujo ka sinsin ka folo ya ka bamba ni wa ala intogoi ka kishini nema dele ala fe ka ke kira nyon soro bali ka joyro tigi koson tigi bonya tigi kira mi tugulendo ala la wani tugura ala ibi tugu ala la ma min tuguleno ala la ni tuguro la ki connecté o la o yi connecté le ala la nga fen fen tigeleno ka bo ala la ni tugu la ikado ka fo ibi tige ka bo ala ma ya rabbi ala ke antugu ala ki rabbala amba de ala fe ala ke kishini ne majida ka na so mo sanmo anaka saba nyuma kelengele na bela jele nambora ya mo bela jele ndo kiramanto ala ka de ala fe ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi ne na kelengele na bela jele ka aboka emission mandi sanfɛ ma adabatoul Coran Coran kuna no ya to dun tasai bebi ka tata sɔrɔ tabali min sanfɛ sangani sanga ka bɔ ka baro kɛ n'aw ye Coran suraw kan duwakun tɛmɛnen an ye sura min di aw ma inshallah an y'a deli ala fɛ n ko n'a ye bidon yira an na an bɛna o sura in dafa aw ye o tɛ sura wɛrɛ ye o de tun ye suratul mudassir Coran sura 70 ani nanina Coran sura 74 an ye a kalan ka taa an y'a fɔ aw ye ale bɛ sɔrɔ bainal muzammil wal qiyama suratul muzammil ani suratul qiyama ale bɛ o fila de ni ɲɔgɔn cɛ inshallah ni duwaku in na min bɛ an bolo an bɛna jɛ sisan ka o kalan ɲɔgɔn fɛ ni ka sɔrɔ ka don a kɔrɔko tɔ kɔnɔ k'o walawala aw ye an b'a fɔ aw bisimila nin ye a sanga selen kalla wal qamari wal layli iza adbara was subhi iza asfara innaha la ihdal kubari nadhiran lil bashari liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akkara kullu nafsin bima kasabat rahinatun illa ashabal yamini في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نقود مع القائدين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن تذكرة موردين كأنهم همر مستنفرة فرت من خصورة بل يريد كل امرئ منهم أن يعطى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون العاقرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة صدق الله العظيم. نيني سورة مدثر نيافو يه قرآن سورة بيولون فلا
ani nannando makiyatun ajigina ala kira baka ka to magan sigila suratu mudassir Quran sura biolon vlan nannando abe muzamilo ni kiyama che abe juzu tabaraka konnana ajigina ala kira baka ka to magan sigila okuma na fe niya takalaje wa hiya 56 aya aya bela jelembi be aya biduru ani woroma okuma na fe akelma hake wa mi'atani wa kamsa wa kamsuna kelma mo kemefla ani mo biduru ani duru o de be suratu mudassir kono o ma harfu wa alfu harf wa ashara ahrufin harfu bakele ani harfu tan harfu bakele alphabet bakele ani alphabet tan o de be ni sura belebele kono no ye suratu mudassir okma anya bla yoro mina o donko o de yetmana mina Allah subhanahu wa ta'ala na kuma na janeme de ka la halayaka ka fanye janeme be koloshi baga tan ani konontoye okma na faale ala yo jate daim fena formi kama o de ka kafiru la fitine ku la jarabe ku la fitine sabla na faratan konontodo o bina fo ko obu yere esai na ya sorla lo fanga bise ula wa ala yeni fo fene sabla ni daim ni ne be kitabu folo temene ukono okuma na fe na nana ala kira ba fe nga kitabu kono ko janeme koloshi ba o tan kono todo o be ka sababu ye mo folo temene nunu ubina dala ka fo ja kira tala ka kuma nunu bo ayere la ina fo ya fo chugomi ko kira be kuma nunu bo ayere la de ko dan fen do de be afoi okuma na fe mimi au ka kitabu kono ina nana o fo ya obina to kitabu dona koro don maga obina donga fo ja atika ko imbo ayere la okuma na fe abolu jidi limaniala ani abikira no fe mo fene jidi limaniala ala ko alebe nin dalen nunu abe nunu goshi ni chogo indela wala saka mo kanda mana ma minja kama fene filibanchiya mana mo minja ala yo aya laba ko ma shisa ala ka keleden dadon fo ale ala yere wa ko qur'ane make foye illa zikra lil bashar fo hakili jigina dan fewye ko qur'ane inte foye zikra dedo ka hakili jigi ko ayini ke ayini toy qur'ane yere benebe odema oda to imana qur'ane kalanki kanja na chugo ki kan lege na chugo imana harfu bo chugo nyumana chugo ka beka hake dama ko ala ko annafati foye fo ke baraka na au hakili ge jigi ake nyumanke ake jugumantu qur'ane nafaye ninde rabbi ala ke fam chugo nyuman dama ko kuma na fa obani ala nana ala ko kella ko kuma intitan wal qamari ne ala kalna kalola kella mamadu nunun toy kani ko flawla toy o kuma toy wal qamari ne ala kalna kalola wal layli ne ala kalna shula idha adbarat manamina ni shukura uqsim bil layli hina wala bi zulmatihi zahiban ne ala kalna shula na ya kodo na dibi yakata korone ala kalna shula idha adbara na ya kodo koroni shutara ne ala kalna shula wasubuhi ne ala kalna sogomadala idha asfara na munya na okoro ni ay nema chari na sayra ay uqsim bisubuhi idha taballaja wa adaa wa nashara diya'uhu ala al-arja'i ne ala kalna sogomadala tmanamina nanaka dibi fara sogomada ka wako bade ale wati do wasro klemana ni nga shufena tara dibi tara klemana wati kabako wati bilbili bade ala ko ale kalna sogomadala aya werla ba fo kalna sogomadala iza tanafasat na nina kilila okoro na ifian sama kabla andun ta do kabe nina kilime ala ko ale ala kalna sogomadala na nina kilila okoro sogomada wati deninte wati basigi be wati kono no e fajiri sel wati basoro basigi be akono fajiri kena mana chikaba yan kleke bo o kabako bay ala ko ale kalna sogomadala na sayra okoro na yele ci innaha akwaka do janeme min forawye sisan janeme min ko forawye la ihdal kubari ne alakal na ko belebele bawdo do balaw belebele badodo janeme min fora ala ko kuma intite ne alakal na kalola ne alakal na shula manamina na ya kodo ne alakal na sogomadala na yelembo wallahi janeme illa ihdal kubari ko badodo ala kalkanya sabade ke ninga sorokan kuma kan fo ka abu jahili na ka mogo buga janeme ko mina fen fen aka bo be aka jugo be
okmana fa ala solla ki kanto halsa janame mangutula ako nadhiran lil bashar ko nga janame ye babali kelande dafen bela jelen ay inzar lil qalqi liyattaqu rabbahum ko ni janame dabora bagabagal de kama akasa ka sira aw manye ka umaka dawn bonya liman shaa minkum ngana ma min ja aw chala an yatakaddam o ki ca sir bara nyuman chaman kelife ki yere gera alala aw yataakar wal manay ma min fenenja o ki bolo fla bo alake ha ala ko liman arada min al ibad ako nay aw min ja aw adama deuna an yatakarraba rabbahu bi fi'li khairat ki yere gera alala ni wal nyuman kawye aw yataakara bi fi'li mubikat wal ma ki yere halaki ki yere yoromajia alala ni wal jugu ke falyafal watigi ko ke Coran N faman sha'a falyu'min faman sha'a falyu'min na imami jalli meniya wa man sha'a no mi janni dore yi jadu falyakfur no e kafiriya ni kafiriya de ja kafiriya ala kon ko ale jena dan fen beko ni me suratu kahfi aya mugan kononto la man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur mana fa ala kan fara liman yabagaw kan ala ko kullu nafsin na min jaw ke limani na min ja ke kafira nga ko ni ka do ni kile o kile kullu nafsin ni o ni koni bima kasabat imana bara minke achaya fara doya kan rahinatun itono madambe ni ode kullu nafsin mahbusatun bi amaliha jombe koni bi mine ni ka walidi iye minke ibina fese ode la neti yinga etala eti yinga netala eti yinga nunun tala nunun tina yinga itala kullu nafsin niwo ni bima kasabat rahina itono madale no koro imminenen do ni fende ye feminke illa ashabal yamin ala ko fona kera kinimbolo mogoye no ye kunandiwe mu'minu ala kanyo jamakulu chala olu fi jannatin olu be nako foro kono yata saalon ubala ka nyogo nyininka olu be arjina nako foro kono arjina kono udamune wala ka nyogo nyinga nel mujrimin konna ko karsa be min ne jurmun to karsa bul sona bam to manga quartier lake fatumi kangoro tata kale mago taala kula moi je m'en fous antiseli amago taala kula ko arjina kono de ala de wala ka arjina kono de la hala ya foya ko arjina kono de sigila arjina kono ko bina nyogo nyinga konna ko karsa kibaru yatasalun anil mujrimin ubi nyinga like arjina kono ko karsa kibaru bedi ok manafe ubitola ubi balikana janeme deunye janeme kono ala bisinga hijabu bo uni janeme deun cha rabbe ubala kami kibaru nyine ndoro ubi balala unya churo nem singa ayeta abi janeme meleka ubulu okmala fa ubunu kantu mama salakakum fi sakara bimana ma adkalakum ma salakakum ma adkalakum munde awdo sakara janeme kono ya muyi awdo sakara janeme kono sakara we janeme sodo togoy ko nuye umuga muga munu nyingali ke nuyu ye janeme kono doro ubu kanto janeme den nuwa ma salakakum fi sakar muyaw seya qalu janeme de umbu kanto lam nakum minal musallin antuma ke seliba nyumande koy angon nawtu me nyon fe misri na nganta ke chugo tumai sabu anga miriya tunte ala koye anta tuye shudo jamanyini anta tuye ni mata bina fakere chagorwa ete seli lam nakum minal musallin angon yan kumira minaw fe anyante turaw fe ngantu de seliba nyumanye koy ha parce que Coran aya de binyon korofo suratu hadidi la janeme deun utato uba fo mumunu mako alam nakun maakum ko annaw tunta misiri kono ende annaw mu e ma hiji nyon fe ngwe ne be an shuntige misiri dala nyon fe ok mana fe ya lam nakum minal musallina korote ko uma anga la dala selin ke ka tenturu ni korote ku mata misiri la de uma ke seliba nyumandi alam nakun maakum qalu bala ko afa naw tunta misiri kono arjina kono de wa ko awo antume nga ayo yera kun la fitine ayo tige choro seli kofe alatana manna bela abiseli abi jeneyala abiseli abi shwenina abiseli abi galuntikela abiseli abi makorofola abiseli aw muso tonyone ba wolo abiseli aw chawma lafia abiseli aw nyona danga den kulushi yoro law taati mansa bunya shidon okuma fe nimbede fe mi miseli chin abina fo fura dira mugo mi makoni fura inta abika sumaya kenea nga ikoloshi tuluma fena o ebga fura tanga ebga tuluma fendo tuluma fen du
est-ce que e ka furata bi nafa wa eni mɔgɔ min ma furata bɛɛ kelen o kuma fɛ nunu selila nga seli ka kan k'u bɔ min na u bolo coronen bɛ o bɛɛ la o kumakan ne filɛ yan ko anw tun ma kɛ seliba ɲuman ye koyi o kɔrɔ an ye furakisɛ ta nka an tun bɛ ka furakisɛ tana fɛnɛ kɛ koyi an tun bɛ ka seli tana kɛ walam nakun nut'imul miskin wa hali an tun tɛ miskinaw la dumuni an tun tɛ ɲumanya kɛ miskina ye miskina de maa minnu ka balo t'u bolo dɛsɛbagatɔw don a bɛ se ka ɲa kɛ delilikɛla a bɛ se ka kɛ fɛnɛ a dɔ sigilen don so yɛrɛ kɔnɔ ye o tɛna aw deli nka dɛsɛ kɔdan bɛ a la ko anw tun tɛ taman bila maa tigɛ walam naku nut'imul miskin wa kunna nukazzibu bi yawmi din wa an yɛrɛ tun ma da lahara ko in na k'a fɔ ko hakɛtigiw ka hakɛ bɛna segin u ma ko bɛɛ bɛna sara an kɔni tun bɛ misiri kɔnɔ nka an tun ma da o ko ninnu na koyi an kɔni tun ye ko ninnu kɛ karamɔgɔw ka ko dilanlenw de ye k'a kɛ u ka wari ɲini siraw ye u b'a fɛ ka dɔ sɔrɔ an kun wa kunna nukazzibu bi yawmi din an kɔni ye lahara galontigiya cogo bɛɛ lajɛlen na kunna nukazzibu bi yawmil qiyama wa bi jazaa'i wal mi'ad an ye lahara galontigiya an ye sara galontigiya wa layidu min dira k'a fɔ jɔn min na jɔ ala ɲɛkɔrɔ an ye nin bɛɛ galontigiya hatta atana al yakin bimana hatta ja'ana al maut fujaatan fo saya kɔni nana anw masa cungana danganiya saya yɛrɛ o nana anw sɔrɔ an balila ka an yɛrɛ ye ni filibanciya in kɔnɔ ala kɔni tɛ baasi ye fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in ko sɔrɔnali donna kɔni ka sɔrɔnali tɛ nafa ɲɛ u ye bi fama tanfa'uhum olu tɛ nafa bi fiyewu shafaatu shafi'in ni sɔrɔnali donnaw ka sɔrɔnali o kɔrɔ hali ni sɔrɔnali donnaw ko u bɛ ninnu sɔrɔnali don bi sɔrɔnali t'u nafa sabula kiraw bɛ sɔrɔnali kɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ sɔrɔnali kɛ maa minnu kɛra ala fɛ lahara olu bɛ kisi wa u bɛ tila ka mɔgɔw sɔrɔnali de k'a fɔ ala karisa to yen ne kama ala yafa karisa ma o de ye sɔrɔnali ye ala ko ninnu ne ala ti yafa o ma wa hali ni sɔrɔnali donnaw y'u sɔrɔnali don n t'a minɛ a tɛ nafa ɲɛ u ye fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in sɔrɔnali donna ka sɔrɔnali tɛ nafa ɲɛ nanfigi ye fiyewu maa min tun bɛ misiri kɔnɔ nka ja a ta kun tun tɛ ala ko ye hakilina wɛrɛ tun bɛ a la o kumana fɛ ala ko fama lahum ko mun de donn'u ma ani tazkirati ka bɔ nin kuranɛ ba in ma n'o ye nin hakilijigin ye n'o ye nin bilasiralikan ye muridun u kɛlen bɛ k'u kɔdi ka bɔ kuranɛ ma u ti kuranɛ ka kumakan foyi waleya olu kɔni ta ye dɔrɔn k'a lamɛn ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ani tazkira muridin sabula n'i y'a lamɛn n'i m'a wale ani min m'a lamɛn aw bɛɛ ye kelen ye kuranɛ nafa ye k'a lamɛn k'a wale de ye ala ko fama lahum mun donn'u ma ani tazkirati ka bɔ kuranɛ ka bilasiralikaw ma muridin u kɔ donnen don ka'annahum humurun n'i y'u ye i b'a fɔ ko falikulu walima i k'a fɔ bagankulu mustanfira min carina ka'anna haula'il kufaru humurun wa hashiya nafira wa sharida ni i bɛ to ka kungo kɔnɔ baganw lajɛ u caman kɛlen ɲɔgɔn kan ni waraba girinna ka da u kan u bɛ girin cogo min ka carin taafan t'u la dɔw bɛ taa tan dɔw bɛ taa tan ala kan bɛ o de ma yan ko mun donna kafiri ninnu ma ni kuranɛ kalanniw ye u bɛ carin ka taa ni u yɛrɛ ye k'u kɔ don i b'a fɔ ko bagankulu carinen ka taa i b'a fɔ ko waraba donnen falikulu cɛla olu mana u keru kungo kolon kɔnɔ ka taa cogo min ko mun de donn'u ma n'u bɛ taa ten ka'annahum humurun mustanfira farrat min kaswara ala yɛrɛ y'a fɔ ka da ka farrat minnu bolila min kaswara ka bɔ waraba ɲɛ bi mana harabat wa nafarat min al asad min shiddati al fazai jatigɛ kojugu ni waraba girinna ka da kungo kɔnɔ sogow kan u bɛ girin u jatigɛ kojugu u sirannen ko kumana fɛ mun de donn'u ma ni kuranɛ kalanna u fana bɛ cari o cari cogo la bali ala ko a tɛ ten yuridu kullu mri'in minhum kafiri ninnu kelen kelenna ko o kumana fɛ u bɛɛ lajɛlen b'a fɛ de wa an yu'ta suhufan ko gafe dɔ kɛ d'olu ma munashara min carinen don bal yatma'u kullu wahidin min haula'il mujrimin an yanzala alayhi kitaban min Allah kama unzila ala Muhammad ko kumana fɛ hasidiya ani ti fɛ o sera fo u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de b'a fɛ wa kuranɛ jiginna ka di Muhammadu ma cogo min kitabu kɛ d'olu fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ten hasidiya fɛ n t'i fɛ n'o tɛ ala ye kira cɛw ma ciden nana ka ci fɔ aw ye mais tellement que u tɛ kira fɛ ala de b'a la ka ɲininkali kɛ yan ko kumana fɛ ne ye kitabu di Muhammadu ma cogo min olu b'a fɛ ne ka kitabu di olu fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ten de wa o ti ɲɛ dɛ n'an bɛɛ kɛra ciden ye dɔ na dɔ lamɛn n'an bɛɛ kɛra kira ye dɔ na dɔ lamɛn n'an bɛɛ kɛra nabi ɲuman ye dɔ bɛ dɔ lamɛn
okmana fa ala ko ntoke ni jabi yode ko bal muhammad yuridu kullu mri'in minhum o kelengelen be de ba fe an yuta suhfan ne ala ke gafe do duma munashara mi na charnendo ko gafe mi ni wira bise ko laje ka uka barake noye ala ko kella kuma tete ndoke bal la yakafuna al-akhirah uti siran lahara dinye umada la ko arjina ko eche umada janeme ko la umada fese lila umada jodona la yakafuna al-akhirah utala ka siran lahara dinye bal al-haqiqa annahum qaumun لا يصدقون بالبعث والحساب ولا يؤمنون بالنعيم والعذاب وهذا هو الذي أفسدهم وده يوچين ومدالالا كلا على كوكمات إنه تذكرة قرآن كوني واجلو كان يرى دو مو إذا بلغا واجلو كان قدان دلو تمين كوفي وده قرآن على قرآن ده واجلو قدان فمن شاء ناي مامي جا ذكره قرآن كسما فمن شاء يتعظ بما فيه إيرا واجناي na imamija abara utaikuke wantafa bihudahu ki yarakun nafanaka kanda sirawi wama yazakkarun wama yazkurun konga illa an yasha Allah konga atina se kawira nafanai atina se kawira wajunai fonai alaja wa tasliya linufus ar-rasul sabla ka kira sonsuma ko Muhammad akade ubeke kanda ngana mane alaja uti kanda okoro nya wajibi ya do bita janeme kono sadi huwa ahlu taqwa ala nyesranye ka diddan fema obena ala de bolo wa ahlul makfira wa jurmu yafa obena ala de bolo ahlu taqwa ibsega fo sababa be masa bensema ki be sema ika kola iba fe chomi ka kiyete huwa ahlu taqwa ala de sababa be masa bensema masa wa ahlul makfira wa ala de jurmu yafa masa huwa jalla wa ala ahlun li an yattaki li shiddati kabihi ahlu taqwa do ko ka korode huwa ahlu taqwa ko ni siran kakan ka kem masanye ode alai nan kakan ka masabato ode alai wa jurmu yafa nan kan ga nyini masafene fe ode alai nga alaka jurmu yafa abi mogode ma min limene raka da alala ka alala batu alakira bako aka hadisa la mim mamina la kabo anasima anna rasulullah qal kara hadhihi al-aya ko anasiko ko ala kiraini aya kala nodi huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira ko ala kira kelen ka kala summa qal ko ala kira ko kala rabbukum qaumako ana ahlun an utqa ko nede akaka ko sran de nye ana ahlun an utqiya naw kakanga siran masanya ko ina aladi famani takani ni ma min sranan ala nye kanga shisigi falam yajal mahi ilahan amasonga foi batuka faranga fa ana ahlun nedono kaka fa ana ahlun an aghfira lahu nede kakan saka ya fawt kila mogoma ne ma mi sirana ne ala nyima fem batuka farane ala kan kuma kaka ne ala fene nge ya fadi otkila mogoma ni sura belebele no e mudassiru ya kunchara ni chiko indela ala kirabba ko wa faidala ni ma mi ya sura mudassir kala أوتي من الأجر أشر حسنات بعدد من صدق بمحمد وكذبه بمكة موجته حقيقة برجي بدي ماما مين سورة إنكلا موجته من لمنيرا كدا على كربالا أني موجته حقيقة من كافريارا على كرباما وجته دامنا بمغميما ko ala bo bela jele fara nyon ka limaniya baga ka baraji ani kira galuntiya baga ka farale nyon ka olu hake ko ala bo fara nyon ka ko baraji hake de cheka di mogami suratu mudassir kala ala ke abaraji noyanye ala ke amme ka baraji kono ambe ala deli ala ke yafa ne na uma amba fo ka wali mando akanyama dalla maliko na ni maliko ka umunu tun sokolendo ana ka foli la kuma bata ka di ankara mogo mananga seidu السيد شريف عثمان مدن هيدرا فويا فو بانغوني كولجولا جمعيات انصار دين توندين چمانا مسوما بلا جلن فو مالكو ناني مالكو كان كرنگراني لا ام مورتان كاوفو كو والي ماندو كا سنغال كاوفو كا بوركينابي اوفو كا ايفاريان اوفو غابون غيني ايكواتوريال فو كتا سي تو جمانا فراجا جمانا كلنا بلا جلما anga folina anga walni mando baye ama nyina lagina kawko anje nyoga munu be damandawla sanumbo yorowla ala ke hereka na bela jelen sigida chama bi ala bolo ala ko yirana ambi duwa ke amba fa allahumma arhamna bil quran allahumma arhamna bil quran
اللهم اجعله لنا حجة، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى والرحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصل سبحان ربك رب العزة ما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم، في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى،